Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بعد تبشر في الله جبا أمي أوفوك وليمان دوك دل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا ناكا كشنا كبركة الله jidi ko chaya ne na ukelingile na bela jelenka le 12 mai 1955 kana bla nyina le 12 mai 2019 obi an karamo dafa alil makam asayid sharif Osman Madana Haidara sambi woroni nani na teku o hukumu kono jamiyatu ansardin tonde monombe Côte d'Ivoire jamana kan kerengere ne yala lakota ninga farauka karamo ke kan Sheikh Fadil El Haj Umar Jabate ujara ninga faranyon kan ka wajulu kene belebele sigi ninga blasiralike wajulu kene min kan lakota ma baw bela jelen bora almami na kaw dugutigila kaw fokata se fanga bonda ma gouverneur shimato ko baraina ni sojali kaw la sera ani bismillah kaw ninga soroka se wajulu era ma min kera Umar Jabate fe baligh ange jeka baraw sharia nyon fe anga ma ba minu ye kene soro anga foli be ube ka damine dugutigira no e préfet ka se chef de brigade ma ka se commissaire ma ka se anga imam baka représentant ma ani imam fen bella ko ta kono ya anda sira mi ma anda mase mi ma amba befo ka be barikada ka be wala nyimando shuhere ala ka di ama amba karamo ka anniversaire nyanaje de la no ya sambi woroni nani nai Asayidi Sharif Usman Madani Haidara kabini kunungo ale de wula ka joni ala ka dine ka Allah se fokana se bima ola ambe wasara ambe nisojara Quran tigala dron ay wulelike seye mola Quran nana ko amba foka barkala ka délégation befo angali mamu beya o ka kuma dama dugutigu tokola ambe kuma na Amad Fofana le tokola wole tokoro bay ka ambe sababa mala makela amen ko bolu kaso o donu kaso ko bismillah ko ambe kun ambe fulike mohammed kelo wole Muhammad Konate ali bala ka shidama amen alhamdulillah kabaka ambadinje na mi jabati so bala alhamdulillah ni jon kasralay ala bi ka kubunya inshallah ala nyezre donu mbay wole jama wulata sino ne ka jama wole ni ala nyezre tay moto bara ali bamba dara la fe o ala nyezre ka tanya fe ala makre amen ya rab ambe perfo kan na ba befo ka chewfo ka musufo alhamdulillah ni dina ka tanya fe mi nga danya wole fe mu do dina ta la nya fe wole nu barawi inshallah ali bi ka miala ala makre ayda yere ka shi sabati ala makre manga dugutigi fo no e Amad Fofana e ani chokroba fenfe be kenenga mi yanso ma yanso ami bela jeni fo o temeni ko fe amanga préfet fo ani fama bela jeni o temeni ko fe kenenga ya la manga international président ba fo no e Surakata Salamanta e o temeni ko fe ami national président fo no e Adama Sako e o temeni ko fe ami fédération président ba fo no e Barika Kulubali ame section bela jeni fo chef ani mso kan bela jeni fo na baga fefe yanso ami bela jeni fo yara bi fa ma awu to so kana o sigito so ame na baga bela jeni fo kerengera ni yara amanga almamu fo ka mudir Konate fo folila dante foli mina shijan na fama ala ko danama amanga international fo ka national fo ka fédération fo ka dugutigi fo ka almami fo ka dugumugo bela jeni fo che faramuso ka ame bela jeni fo folila dante foli mina no borai ama ankara mogo fo ankara mogo jimen kolo
a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ya rabbi ala ka do ani jugu cɛ amin ya rab a bɛ ɲɛmɔgɔya min na bi a bilara place min na bi an b'a la dali ya rabbi ala ka fanga se a ka denbaya ta fanga ala k'o d'an ma an b'a la tanu su na an lɔni bɛ président fédéral yɔrɔ de la n'o ye Barika Kulubali ye vraiment ko ka bɔ ka Lakotakaw fo an bɛ section min kɔnɔ n'o ye Banjugu so ka section ye section Lakota ko ka Banjugu n'a ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Barika ko k'an fa fo ni jigi bɛ lɔji bɔ a la Lakota Jabate don alors la lɔji bɔ a jigi kɔrɔ kunu k'a ko k'a fɔ an ɲɛna kɛnɛ nin kan yan ko hali bi lɔjiba b'a bolo n'an kɔnɔ gɔnna an bɛ boli ka mɔgɔ min sɛgɛrɛ o de y'ale ye ni Ala sɔnna n'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ a yɛrɛ bangeyɔrɔ la yan a mɔyɔrɔ la yan a ka dugu la yan président ko k'a fɔ ko dan tɛ foli min na k'a ni kunu k'a ni bi cɛ caman tugula karamɔgɔ kɔ Ala ma bi yɛrɛ o la cɛ caman tugula karamɔgɔ kɔ a gbanna o tagala mais ko Jabate ni kunu k'a ni bi hali bi o Haidara ko kelen don an b'a ɲini Ala fɛ ka karamɔgɔ si sabati ka Jabate yɛrɛ si sabati karamɔgɔ ko Ala m'o kɛla ye kɛnɛ sigila hɛrɛ la ko ka wuli hɛrɛ la Ala m'o kɛla alhamdulillah président Assemblée nationale Côte d'Ivoire comité exécutif de Côte d'Ivoire a président Togola El Hadj Adama Sanogo Disako njɔrɔn bɛ a jɔyɔrɔ de la wula in na na Ala sɔnna n y'a sɔrɔ téléphone na yanni n ka y'a sɔrɔ a ko ni nana kɛnɛ kan n ka foli fɔlɔ n ka ɲɛsin ci ka foli fɔlɔ lase Lakota de ma Lakota min kɛra sababu ye ka ansaru bisimila duguni kɔnɔ ko Lakota ko a ni ce ko a ni baraji n'an bɔra yen an ka foli lase Lakota dugutigiw ma foli kɛrɛnkɛrɛn k'a k'u ye ka tila ka dugawu caman k'u ye n'an bɔra yen an bɛ préfet fo préfet min sɔnna k'a sen ta ka bɔ a ka so kɔnɔ ka na an ka sanji wajulu nin kɔrɔ malgré la pluie il a quand même tenu sa présence ici vraiment on lui dit merci infiniment Rahman Rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Excellence, Monsieur le préfet du département de Lakota, Excellence, Monsieur le député de la commune de Lakota, Excellence, Monsieur le maire de la commune de Lakota, Excellence, Monsieur le commandant de brigade de Lakota, Excellence, Monsieur le commissaire de la police de Lakota, Excellence, Mesdames et Messieurs, honorables invités, en vos rangs, garde et qualité, chers membres de l'Ansardi nationale Côte d'Ivoire, c'est un immense honneur et une grande joie pour nous de vous compter parmi nos illustres invités ce soir. À cette cérémonie commémorative du 64e anniversaire, Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara, guide des Ansar, président du groupement des leaders spirituels, le président du Haut Conseil islamique du Mali. Que vous en soyez infiniment remerciés. Il est sans doute le pôle des ulémas, celui vers lequel tous les regards doivent se diriger aujourd'hui pour la bonne compréhension et la bonne pratique de l'islam. Son cheval de bataille est et demeure la restauration des valeurs morales et comportementales des musulmans à travers le serment islamique ou Bayat Islamiyya. Il est opposé à toute forme de violence et n'a de cesse d'enseigner la tolérance religieuse et le vivre ensemble, avec tous dans le respect mutuel, l'entraide, la solidarité, en un mot, l'humanisme. Sain koro au masran sanye au ya sigi au narafana sanji nin koro au masran au mayira ila mo kara Allah taala jati de koso au srabi ala bulu
ali bisa ansaru mo ameka awfo wa ame awwal nyundo aka jija islamaya barati barafitini de islamaya ke walde ali bi ni doni bain ala ka tali no anawiye ala ka tali no anawiye amang karamo fo amanga gouverneur fo ko nyumana ali mi fana bora 5 koro kana. Je voudrais à tous les représentants en Sardine, tous en vos rangs, grades et qualités, je voudrais vous saluer. Saluer surtout tous nos vieux qui sont ici présents, qui malgré la pluie, nous qui sommes les plus jeunes, on nous a fait asseoir ici alors qu'eux sont en train de braver la pluie, ça nous gêne énormément. Ben bon, on nous a mis ici, je suis bien obligé d'être là. Je voudrais m'excuser aussi auprès de toutes nos mamans qui sont là, courageuses, si nombreuses, en train d'attendre et de nous écouter. Merci à vous toutes, mes chères mamans. Je voudrais m'honorer d'être ici présent ce soir parmi vous, répondant à l'invitation de l'imam Diabaté pour venir célébrer et commémorer avec vous le 64e anniversaire du shérif Ousmane Madani Aïdara. C'est un anniversaire, c'est-à-dire que nous sommes ici tous présents pour magnifier et reconnaître au Tout-Puissant notre reconnaissance au bon Dieu de nous avoir donné un guide comme le cheikh Ousmane Madani. Ceci doit nous donner beaucoup d'enseignements. En ma qualité de préfet ici, donc membre à part entière du ministère de l'Intérieur, et comme vous parlez du ministère de l'Intérieur, vous savez aussi que la direction des cultes se trouve à l'intérieur du ministère de l'Intérieur. À ce titre-là, nous voulons nous réjouir de ce que l'imam Diabaté ici présent, lorsqu'il est venu nous parler de la France dans Sardine, il est là, nous lui avons fait comprendre que nous étions un peu inquiets car lorsqu'on attend le nom en Sardine, ailleurs, on est inquiet. Mais très rapidement, nous nous sommes rendus compte que notre en Sardine est loin d'être ce que nous voyons malheureusement, des gens qui prétendent être les porte-flambeaux de l'islam alors même qu'ils sont les véritables fossoyeurs de l'islam. Oui, Imam Diabaté, je voudrais vous féliciter, vous dire encore combien de fois nous sommes heureux d'être avec vous. Vous qui menez, qui conduisez la branche d'Ansardine ici à Lakota, une branche de l'islam qui est tolérante. Un islam civilisé. Un islam qui enseigne les vraies valeurs morales de l'islam. Tous ici, nous savons, parce que nos maîtres nous ont appris, que nous sommes les gens du juste milieu. Ceci a été comme ça jusqu'à présent. De telle sorte que nous pouvons dire sans nous tromper que tous les fanatismes ne sont pas partis de notre religion. Nous le disons haut et fort, nous sommes tous ici d'une religion qui est totalement tolérante et c'est celle-là qui est acceptée en Côte d'Ivoire ici. Oui, Imam Aïdara, vous avez dit
Diabaté, pardon, vous avez dit tantôt, vous avez dit le nom du commissaire Lamoussa Baro. Oui, nous avons chaque semaine, tous les mardis, nous avons ensemble le comité départemental de sécurité. Nous voyons tous les problèmes sécuritaires qui se posent dans notre département. Notre communauté se distingue, en tout cas sa jeunesse, de la plus mauvaise des façons. Il ne faut pas être gêné pour le dire, parce que si nous voulons nous guérir, il faut que nous posions le bon diagnostic. Il est apparu, et c'est triste à le dire, que tous les crimes, tous les délits que nous voyons résultent de la grande consommation des substances telles que la boisson, la drogue et bien d'autres choses encore qui ne disent pas leur nom, mais qui mettent nos petits frères et nos frères, nos sœurs dans des dispositions qui les amènent à commettre des crimes, dans un moindre cas des délits. Il faut que nous en soyons véritablement, il faut que ce soit clair dans notre esprit. Ayons le courage de le dire pour que nous puissions prendre l'engagement en tout état de cause de faire en sorte que soient extirpés de nos rangs les mauvais comportements. Oui, l'alcool, l'absorption des drogues et autres ne font pas partie véritablement de nos habitudes alimentaires ou autres. Nous étions en son temps reconnus comme étant une des communautés les mieux éduquées, les plus disciplinées. Mais force est de reconnaître aujourd'hui que nous sommes en train de perdre malheureusement toutes ces qualités-là. Donc, je ne veux pas être plus long, mais je tenais à dire que lorsque l'ambassadeur de la République d'Algérie est venu ici, il a demandé à tous nos imams ici présents, il leur a dit qu'il leur confiait véritablement l'avenir de l'islam ici. L'avenir de l'islam, ce ne sont pas les anciens, ce sont les jeunes qui sont ici nombreux. Ce sont ceux-là qui doivent être formés. Ils doivent être formés de la meilleure des façons. Nous comptons énormément sur la jeunesse ivoirienne, surtout sur la jeunesse musulmane de Côte d'Ivoire. Nous comptons énormément sur vous. Donnez à notre pays la meilleure des images, car Dieu a dit que nous étions véritablement la meilleure des communautés. Nous ne pouvons pas être la meilleure des communautés et générer des jeunes qu'on trouve en grand nombre dans les prisons de notre pays. Votre place ne sont pas dans les prisons, mais bien loin de là. Je compte véritablement sur la jeunesse de l'Afrique pour que les gens puissent se redresser. Dans quelques instants, je crois d'ici la semaine prochaine, s'il prête à Dieu, nous allons entrer dans le mois de Ramadan. Subitement, nous allons voir des gens qui vont adopter des comportements qu'ils vont très rapidement oublier dès la fin du mois de Ramadan. Ceux-là ne sont pas des musulmans, mais des comédiens. Et nous ne sommes pas des comédiens. C'est Dieu lui-même qui dit que nous sommes l'une des meilleures communautés qui soit. Donc nous ne pouvons pas accepter dans nos rangs des comédiens. Il nous appartient dès lors véritablement de faire les enseignements de l'islam qui font véritablement de l'homme, du musulman, l'un des meilleurs qu'il soit. Donc je voudrais pouvoir m'arrêter là et réitérer en tout cas tous nos vœux de bonnes heureuses années à tout le monde. Merci. Renouveler en tout cas tous nos vœux au Cheikh Ousmane Madani qui fête ses 64 ans. Nous allons prier Dieu pour qu'il en ait davantage
pour guider la communauté que je vois si nombreuse ici. En tout état de cause, nous nous sommes rassurés car nous avons avec l'imam Diabaté ici un guide qui mène à bien véritablement la communauté en Sardine de Lakota. Je vous remercie. Kuma dila ma n bɛ foli di kumadibaga in ma n'o ka kan parce que an bɛ kɛnɛ min kan ni Umaru Jabate ka kɛnɛ ye tiɲɛ aw b'a wele ko Madane Ayidara ka kɛnɛ mais an n'u Lakotakaw b'a wele ko Jabata ka kɛnɛ siga t'o la parce que n'i ye fɛn dɔ ye mɔgɔ min nɔfɛ i b'o tɔgɔ de ta k'o la o la tiɲɛ gouverneur ye kuma min fɔ sisan kuma min a kan ka don an na tiɲɛ an y'a sɔrɔ an ka mɔgɔlimu na ni Mahamadu Konate ye a ye kan dɔ fɔ misiri la don dɔ o tuma gouverneur min ma se yan fɔlɔ k'an ka kuma lase dabila misiri kɔnɔ an ka cɔnba ye ma sɔn a ma a ye ma sɔn a ma mais nkalonitigi dɔ nana an wele k'a n'a sigi a ka préfet dɔ nana an wele k'a n'a sigi k'a t'a fɛ ka kuma lase mɛn misiri kɔnɔ tugun mais bɛɛ jɛnna ka sɔn o ma mais alimami y'a fɔ mɔgɔ ma sɔn o ma gouverneur ka kuma tɛmɛna o de kan alimami le anu ka ɲɛmaa ye silamɛ ka ɲɛmaa ye ne ye min fɔ an kan ka o de labato n'an ko k'an bɛ cela fɛ an b'Ala fɛ gouverneur ka kuma tɛmɛna ka dile a ko k'an ka den n'an muso n'an dɔgɔnin n'an den bɛ taga ye dingɛ dɔ la an man ka ye dingɛ min kɔnɔ a drogue min a furakisɛ feere i b'a feere jɔn ma i b'a feere la sirama den de ma jɔn den de i dɔnɲɔgɔn dɔ den do kutuba yɛrɛla min ka furusiri kunna kutuba kelen le yɛrɛla e yɛrɛ ka furusiri kunna mais e nana o ta den na k'o tiɲɛ ko an man ka ye o sira kan a tun bɛ fɔ an ma le joona ko siramaden le minnu ye dɛ a tɛ kɛ minnu la minnu tɛ ye ko manamana na mais bi an n'u sekola ka bɔ o la minnu man ka ye minnu kan ka ye o la olu ka place ta ka n'u la seko an b'an dari la k'an fa n'an ba yi dari n'an dɔgɔnin yi dari an y'an jija ka bɔ o la parce que diinɛ y'an denmisɛn ta le ye maakɔrɔba ye bana yirala an n'u la mais an n'u de kan ka jija ka diinɛ min bagala sisan ka lataga ɲɛfɛ siga t'o la a ye kuma ba fɔ dɛ mais an ye belebele minnu ta kɔnɔ olu ye nin والحضور من قرى القريبة والبعيدة ولمبادهم بي أو بلا جلنفو بي أو تنوك والمندو أو كان لله نكنا إنغا أجراني أسرابي على بلو مبادهم نسانك مانا ne kun t'a dɔn k'a fɔ ko an karamɔgɔ kanu bɛ aw la n'o ye Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara ala ka ɲi dɛ ne y'a dɔn ala yɛrɛ de ko de sa Jabate n bɛ san na ka sɔrɔ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ i karamɔgɔ bɛ cɛ mun na san in nali kɔnɔ n ka sɔrɔ k'a dɔn mbadenw aw bɛ Cherifukɛ fɛ aw bɛ Cherifu valeur dɔn wa aw tɛmɛlen kɔ aw ni Cherifu a tɛ tunu ɲɔgɔn na n bɛ foli kɛ silamɛya tɔn bɛɛ ye k'a daminɛ kuma dira mun ma ani kuma ma di mun ma an ka foli b'a bɛɛ ye Kozim Seni AGMC, AMC, Sukut, AFMC, Tijaniyaw, Kadiriyaw, an b'a bɛɛ lajɛlen fo. An ka mɔgɔdamu bɛ kɛnɛ kan n'o ye Layi Siriki Sana a n'a ka porte-parole n'o ye Cheikh Muhamadu Lamini Yɛrɛbanga ani Adam
an b'u fo kosɛbɛ an bɛ karamɔgɔ min ka anniversaire kan n'o ye Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ye wallahi n ka la an sera dugu dɔw la ne bɛ don so kɔnɔ ale ɲɛ a ɲɛmɛrɛ ni a sirandɛrɛ o de ka ca ka tɛmɛ a fɛn bɛɛ kan ne bɛ bɔgɔ nɔɔni su fɛ bon min dira an karamɔgɔ ma ko a dayɔrɔ n bɛ sɔrɔ k'o bɔgɔ nɔɔni su fɛ ka o wo ninnu datugu bon kɔnɔ 1 2 tɛ ni ɲɛgɛn b'a la a bɛ min taama ka taa ɲɛgɛn na a ka ca kilo 1 kilancɛ ye o don na karamɔgɔ sɛgɛla anw ye mais bi anw karamɔgɔw tɛ taa maa ka dugu la fo 3 chambres salon douche an b'a fɔ Haidara ma ko a ni ce Sherif Usman Madan Haidara a ka ko tun ye kabako ye kunun mais cɛkɔrɔba hakilimaw de y'a dɔn yanni Haidara ka na maa o maa kumana Haidara ko la n'Ala kɛn bɛ ka si di u ma a bɛɛ maloyɛlen bɛ bi Haidara ko la maa o maa ye kuma fɔ Haidara ma a ka wajuli kɔnɔ a bɛɛ degura bi kalan bɛ yen mais hakili bɛ yen n'i ye kalan kɛ n'i ma hakili sɔrɔ i ka kalan t'i nafa a tɛ maa wɛrɛ nafa kalan b'i komi ɲɔsi n'i ye ɲɔsi sɔrɔ ni ɲɔsi ma ɲɛ i bɛ foroba sɛnɛ n'a ye a ti ɲɛ mɔgɔw b'a fɔ ko a ko ne sɛnɛ kɛ mais ɲɔsi le ma ɲɛ mais n'i ye ɲɔsi ɲuman sɔrɔ hali n'a ka dɔgɔ n'i y'a sɛnɛ nɔ bi bɔ o la an ka ɲɔsi o ye Sheikh Sherif Usman Madan Haidara ye hakilindaw m'a faamu ne bangera Lakuta yan ka n denguli kɛ yan karamɔgɔ min ye n denguli kɛ a bi yan a balolen don ka tila ka n don kalan n'a bolo a balolen don a bi yan n bɛ bɔ yan don min na ka taa Mali la ko n bɛ taa kalan kɛ n kunkolo kɛra komi ordinateur arabukan i t'a fɔ ni n t'a kɔrɔ fɔ n'i ye sanu tɔmɔ bili sanfɛ baraka da bɔgɔ dingɛ ye ne ka bɔgɔ dingɛ o de ye Alhaji Muhamadu Konate mais n badenw n bɛna kabako fɔ a ye kalandenw aw kana siran kalandenw n'aw siranna a b'a si kɛ te min bɛ wuli k'a min bilayi n'a ma cotiser a tɛ sigi kalandenw aw kana siran kalanden bɛ siran i karamɔgɔ ɲɛ tuma min n'i bɛ nkalon kan nka n'i bɛ tiɲɛ k'a kɛ karamɔgɔ y'i kalan o de la Muhamadu Konate bɛ sirifu fɛ a bɛ sirifuya bonya ne bɔra yan ka taa kalan kɛ Mali kɔnɔ n ye san 20 kɛ n bɛna don min na n ba tɛ n dɔn o y'a sɔrɔ n bɛ karamɔgɔ Haidara nɔfɛ Mali kɔnɔ tasuma dan don ni koli lo n ko n bɛ ni min no min bɛ ni jaragɛlɛya lo kɔni o dilan k'i bɛ n kan na ne t'a dɔn ye min hali ni gere b'e kun ne ye wajuli daminɛ yan Lakuta ko la ko ne tɛ k'an fɛ yan n ko kɔni aw bɛ ne dɔn dunan tɛ dɛ Lakuta ka di wajuli nin tɛ kɛ yan mɔgɔ min bɛna nin wajuli kɛ dunan tɛ Lakuta ka den hɔrɔn don ne karamɔgɔ Jafari ko ne sigilen filɛ yan Mama Sise o bɛ kaburu kɔnɔ Malujan bɛ kaburu kɔnɔ n ko Lakutakaw n ko dunan tɛ dɛ Lakuta ka den don ni Ala sɔnna a n'a ye ne yɛrɛ n'a ye san 4 ni dora n ka so ani ye dɔrɔgu feere a bɛɛ ye kelen Lakuta yan ne ka so tun bɛ komi sira i bɛ don da in fɛ ka bɔ da in fɛ don ka so ka filɛ ni fa min haramu ye i ka tigɛ o don kama Lakuta fan bɛ cɛw de la n'u ye téléphone ci faamaw ma a ye na kamalen minɛ k'a fermer u bɛ n fermer n ba bɛ kasira wajuli dabila n fa bɛ kasira wajuli dabila n ko a ye n to nin na n'a ma n to nin na n'a ye n bila fɛn fɛn na a bɔnɛ na
ne ba dana den fila de ma ne Umar Jabate ani Awa Jabate ne ba ma den wɛrɛ wolo kɔfɛ pour que ne badenw ka caya ye ntoni na wa ne badenw filɛ kalanden wa kana siran dɛ kalanden wa kana siran san 4 dugu in na u ye tasuma min danga kalanden si tɛ yen min dara ne ka n'a dere ka o tɛ lakota ye mais wajuli kɛ don na lawtaga kala fɛn jugu si tɛ yen min ma kɛ a siran dɛrɛw k'o fa k'o kɛ tun 7 sakɛnɛw k'o fa k'o kɛ tun 7 n ka kalanso la n ka misiri la ka n gɛlɛn kantigɛ a tɔn na fɔ siɲɛ 2 o ye dɔ kantigɛ o don na ka bila a ma tɛmɛ a tɛ kalo 2 bɔ fɔlɔ o foto bɛ n kun ka ɲɛnamaya fɛn kantigɛ a tɔn na Jabate ni n sara bi a bɛ mun ɲɛ ye yanni ka gɛlɛn ɲɛnama kantigɛ ka n'a tɔɲɔ i den min filɛ dɔrɔgu min na o ɲɛɲini o ka ɲɛ mais fɛn fɔ a ye su in na kalandenw a y'a hakili sigi a kana siran n bɛ Hayidara nɔfɛ n b'a kɔlɔsi o y'a sɔrɔ o don kama min kɛra Hayidara la Bamakɔ n y'a ye min kɛra a la San n y'a ye min kɛra Ɲɔnɔ an y'a ye min kɛra Sikaso an y'a ye ka taa tɔ laban kɛ hali a ka samara se k'o tila ɲɔgɔn na mais Hayidara ko dakuruɲa kelen ko Ala ka can dɛmɛ kalandenw can tɛ dɛmɛ k'i to nkalon kan aw kalanden ta ni dɔ ma 5 bɔ dɔ ka 2 bɔ dɔ ka 3 bɔ tete min e ye kɔrɔna duman kala Bible ka fisa ne ta ye tuma min nana kana wajuli daminɛ n ka fari o don fo ka tɛmɛ muso kelen min bɛ n kun o ye maire ye n kun man ɲi dɛ o y'a sɔrɔ n tɛ siranya si dɔn jaa ni maa den cayara tuma dɔ i bɛ siran nka siranya tɛ i b'a kɛ kɔmɔgɔ caya de kama Hayidara kelen wajuli daminɛ a m'a fɔ cɛ ye ko sabali mais tuma min jama cayara ko a ye sabali n ka baara tiɲɛna n'a tun b'a fɔ a ka sabali ɲanima sɔrɔ Ansaru a tiɲɛna ko ni min ye kɛlɛ kɛ nɔfɛ ma yafa Mali Hayidara Bamakɔ kabakolo ga kɔrɔ ni e tɛ ambassadeur de la paix silamɛya kɔrɔ ne t'a tɔgɔ ma da maa na a y'a fɔ Badi ye Zamzam y'u ye a mɔcɛ ye ballon min ci Maka n'o ye kira ye ballon bɛnna Faransi bi ma don ballon nana bɛn Amérique bi ma don ballon bɛnna Ghana bi ma don ballon nana bɛn Lomé bi ma don ballon bɛnna Côte d'Ivoire o y'a tɛti a ma don ballon taara bɛn Sénégal a ma don ka ballon bɛn Laginɛ a ma don Laginɛkaw y'a dasi a bɛnna Mali kɔnɔ Bamakɔ kabakolo ga kɔrɔ depuis Hayidara sen ye ballon sɔrɔ n'a ko 1 2 3 a bɛɛ ko bi cɛ min ye bi don silamɛya na Hayidara lo traiteur entier a ye n lamɛn mais hakili dɔ d'a ma su in na a b'a dɔn k'a fɔ an t'an yɛrɛ kun fɛ ne ye yaala min kɛ fo k'i se i m'a kɛ an tɛ kelen n ye tɔɔrɔ min minɛ i m'a minɛ an tɛ kelen wa i farati ne Jabate n balo cogo dɔn ne tun ye lɔgɔciraden ye ka feere dugu in na yan n bɛ sɛnɛ kɛ dugu in na yan wa ne ba ani ne fa tun bɛ samara de gan a ma nata maa ka wari la a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ o la dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 3 ne ba tun bɛ logo yiran ka feere yan ka na b'o la ka taa don foro kɔnɔ a bɛ fatu tuma min a bɛ foro kɔnɔ ne wasolen don ne fa fatura don min maaw ka kalifa a bɛ taa 3 la n y'a su dan tun ka y'a hakili sigi maa maa ka wari b'a bolo n ko n b'a bɛɛ d'aw ma seli banni n ye bɛɛ wele ka na n ko ye wari min di n ko a filɛ ko Jabate an dara e fa la wa o man bonya an bolo saya kelen kɔfɛ a tila ka wari ta k'a di wa an y'a to e yɛrɛ bolo o danaya de bɛ ne ka lakota Labu tɛ na ne tɛ sɔn waritigiw ka ne lebu ne tɛ sɔn faamaw ka seda n'o kɛra divokaw bɛ lebu n'o kɛra gɛnwa bɛ lebu ne na taa lahara maa b'a lebu ne tɛ a k'a dɔn k'a fɔ cɛ b'aw bolo lakota yan n wasulen don sira bɛɛ kan lakota bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min ka juru bɛ na a k'a f'i ye su in na na n k'a d'i ma wa an tɛ maa dali dɛ
warti ka di n ye n'i bɛ diinɛ dɛmɛ mais k'a di ne yɛrɛ ma n'o y'i diya de ye mais a di yan fo lahara n bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n t'o kɛ ne karamɔgɔ serifukɛ ko maa dalila n'i ko ala filɛ ko a tɛ da la n b'a fɛ ni n ye min fɔ a ka da la o to yen tuma min n'i ye wajuli daminɛ n k'u ma karisa seli tɛ silamɛya ye daga wulila sɔngɔlan tunun na u ye berew ta ka n gosi fan bɛɛ ni min ye n gasi n galakara n b'a fɔ n ko ala ni ce ni ye n gosi n tɔn na ala i ni ce ni min ko jabaate bɛ ta n ko ala ni ce ne tɔgɔ ye nɛni ye ne bugɔli ye jamu ye n k'o ta n tɔn ko kalanden ye kalan kɛ karamɔgɔ fɛ ka taa mali kɔnɔ ka taa tɔn wɛrɛ ta ka na n'a ye ne ko n ko nin bagan filɛ est ce que n b'a yɛrɛ kalama nin ye lagalakatɔ ye dɛ a ma kalan adamaden n'i ye kalan kɛ minɛn de bɛ kalan kɔnɔ f'i k'a bila yen n'i m'a bila yen mɔgɔw b'a fɔ n'i ye jɔn ka kalanden ye nin karamɔgɔ cɛ ye maa kundan dan ye e b'a kalanden ye wa karamɔgɔ bɛ nɛni ni kalanden ka kolonya ye ne taara se mali kɔnɔ ne kalanna konate bolo konate ye maa jugubatigi ye maa sabalilen don maa muɲunen ne ka taa se mali kɔnɔ ka kalan daminɛ amara kante fɛ n ye n kun jan n bɛ karamɔgɔ ɲini na n bɛ na n ka kalan bila min walasa n karamɔgɔ kana nɛni n b'a la ka dɔ ka mɛn ko seli tɛ silamɛ ye o ne tun bɛ e de ɲini na n ko e de don Sheikh Sherif Ousmane Madane Haidara depuis n y'a tɛgɛ ta a ye ma tɛrɛn dɛ ayi ma tɛrɛn dɛ depuis n y'a tɛgɛ ta don min fɔ bi ma tɛrɛn dɛ mais a laban a ta la o de ye ne kabakuya serifukɛ la ko seli tɛ silamɛya ye faama bɛɛ ko bi ko seli tɛ silamɛya ye Haidara i ni cɛ kelen o ma ne da serifukɛ la mun ye n da la cɛ kelen min y'a fɔ a da la ko monturuba mankan misiri la ko haram diɲɛ bɛɛ Haidara mɔgɔw y'a kɛlɛ munna y'a yira ko monturuba mankan ye haramu ye aw bɛ jɔn kɛlɛ Haidara kɔni tɛ aw ma aw ta kalama o n'i y'a Haidara ko bila i kun na ko an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ saada fɛ i b'a tiɲɛ o de ma dɔw tiɲɛ wa ko an ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'o bila i kun na i b'a tiɲɛ ou bien ko a wolola ɲɛnɛ i b'a tiɲɛ a bila i kun na o nabila ye Musa ale tun ye nabiw de ye kira don mais Khidru kun tɛ kira ye nabiw tɛ wali kun don dɔw ko karamɔgɔ kun don Khidru mais ala ko kira Musa ma nabi Musa ma taa Khidru nɔfɛ karamɔgɔ gansan taa nɔfɛ a k'i kalan jɔn bɛ taa nɔfɛ kira Musa nabi Musa a taara se karamɔgɔ gansan ma waliyo Khidru k'a ma Musa i b'i ka nabiya ne ka kalan i tɛ s'a kɔrɔ a faamuya t'i la Musa ko a bɛ se Khidru ko i tɛ se a ko n'i bɛ se fɛn fila don kana ɲininka foyi la fɔ n k'a kɔrɔ f'i ye wa sabali fara a kan Musa ko ni ala sɔnna tajidni inshallah sabira wala a'si laka amra i n'a sɔrɔ n sabalilen don n tɛ sɔn fiyewu an ka taa u yɛlɛla baji kan u bɛ kulun min na kulun sera ba cɛ ma Khidru ye kulun sɔgɔ ji bɛ to ka don kulun kɔnɔ Musa ko kabako dayɛlɛ an mun bɛ kulun na se ji la e bɛna kulun sɔgɔ k'a to ji sanfɛ i b'a fɛ k'an halaki sa wa Khidru ko Musa n delila k'a f'i ye ko ne ka kalan ka bɔ i hakili ma Khidru ka kalan ka bɔ nabi Musa hakili ma o de y'a to Haidara ka wajuli bonyana karamɔgɔw hakili ma u ma si dɔn ne taara Mali la ni ne tun ye n ka kalan ta k'a bila karamɔgɔ kuntan dɔ kɔ ne seginlen ka na Lakotakaw tun bɛ tigɛ n na n karamɔgɔ bɛ tigɛ n na n ba bɛ ban na n fa bɛ ban na mais n ye n ka kalan bila minɛn min kɔnɔ diɲɛ bɛɛ ne karamɔgɔ mudiri ma se dugu min na a tɔgɔ bɛ yen ne Jabate b'a tɔgɔ fɔ diɲɛ fan bɛɛ n waso de mun y'a se ma n ye kalan in bila minɛn de kɔnɔ min ɲɛna don minɛn tun ye jɔn ye n tugura maa de kɔ min ye n dilan dakuruɲɛ kelen ko
ka seli ka jɛna k'i kafiri n'o kun tɛ ne ka diplôme tɛ ne kisi min ye ne kisi o ye n ka baya de n ka diplôme tɛ dɛ karamɔgɔ cɛ in ko min kɛ monturuba mankan ye haramu ye n'u y'a kɛlɛ aw bɛɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan bani an ka bi filɛ misiri o misiri bɛ yen bi u ye plaki bila bɛɛ la ko s'il vous plaît fermez votre portable o ma kɛ wa mun de bɛ monturuba kɔnɔ la cloche mun de bɛ téléphone kɔnɔ la cloche k'a y'a fermer dɔw yɛrɛ ko n'a sɔnna k'i bɛ 200 sara dɔw ko i bɛ 100 sara mais Hayidara m'o fɔ dɛ Hayidara ma wari sara fɔ Hayidara ko k'a y'a bɔ misiri la a ko mais ko mun na k'a y'o fɔ k'a b'a kunji dugumɔgɔ mun bamana o kan anw taara o dugu la n k'i ɲininka ko an bɛ taa foli di karamɔgɔ ma an y'a sɔrɔ o tɛ jaa bɛɛ taara ɲɔgɔn cɛ dɛ Alimamuba ka so an taara o ka so k'an bɛ taa foli kɛ n'i y'a mɛn ko n tɛ bɔ min bɛ k'i fɔ a bɔra i dara o an jɔlen b'o da la yen a gbana k'a gbɔn Alimami bɔra k'a bɛ na n fo an y'a sɔrɔ kunkolo bɔn bɛ dilɛki bolo da fɛ janfa dɔ tiɲɛna bolo ne y'a dɔn nin ye senfɛ n ko Ala sen bɛ Hayidara ko la o tuma a kana Hayidara kɛlɛ monturuba mankan ye haramu ye cɛ kelen min y'o fɔ diɲɛ kɔnɔ Hayidara mais bi n'i y'a jateminɛ an yɛrɛ ka misiriw kɔnɔ bi n'a fɔra bɛ ka seli kɔrɔta min yɛrɛ bɛ seli kɔrɔta o b'a fɔ ka sɔrɔ mɔgɔ b'a dɔn a da Ala ko Hayidara k'i ji u yɛrɛ b'a fɔ f'u b'a fara seli kɔrɔta kan a ma kɛ bi wa n'a fɔra mɔgɔ ma ko seli kɔrɔta i b'a kame cogo di Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala falah qad salatu Allahu akbar la ilaha illallah ay téléphone fa amma bansa ale de y'a fɔ diɲɛ kɔnɔ ko monturuba mankan haram a ko bɔn k'an k'a kɛlɛ wa bi a yɛrɛ kɛlen filɛ k'a don seli kɔrɔta la ne y'a don la n ko Hayidara ko tɛ gansan ye madiw maa bi maa nɛgɛ mais kana to maa k'i nɛgɛ Hayidara ko la bilahi maa bɛ maa pɔrɔncɔ kana to maaw k'i pɔrɔncɔ Hayidara ko la naloma dɔ bɛ n'i jɔ k'ale tɔɔrɔ la ko ale ɲɛ bɛ téléphone fesi la fesi ou bien WhatsApp ou bien YouTube ko ale ɲɛ b'o la ko Hayidara bɛ ka nɛni ne k'o tigi ma n ko seli farida ye joli ko ale m'o dɔn e sera ka YouTube kɔnɔna dɔn e ma seli farida dɔn n k'o tuma bɔ misiri la cɛw ɲɛnama ma se cɛ min na téléphone de bɛ se o la réseaux sociaux o de bɛ se o la e ni Ala cɛ cɛw ɲɛnama Mali kɔnɔ ka tasuma da o kan ka na tasuma da cɛw kan Côte d'Ivoire jamana kan kuma tɛ Burkina ma ka tila diɲɛ fantan naani ka taa Faransi ka tasuma da cɛw kan maa bɛ se o cɛ la ko réseau a ye réseau to a tigiw bolo a y'a f'u ye ko ni cɛw tɛ kuma réseau la n'i ye cɛw kuma to ye réseau la muso ɲuman ka taafe man ka sira la ye cɛw kuma to ye réseau la muso ɲuman ka taafe man ka sira la Ansarudine bɛ min fɔ a y'a bolo bɛ sanfɛ dans le monde entier avant Chérif il était votre guide en tant que c'était association et il est devenu mouvement et aujourd'hui on dit fédération Fadi mais moi on dit pas que Hayidara il est guide spirituel d'Ansar non il est guide spirituel dans le monde entier aujourd'hui diɲɛ kɔnɔ bi ni karamɔgɔ kɛra cantigi ye Burukina i b'a kan mɛn ko nin ye anw ka Hayidara ye karamɔgɔ min bɛ ca fɔ anw fɛ Korowari yan mɔgɔw fɔra ko nin ye anw ka Hayidara ye n'i taara Laginɛ karamɔgɔ cafɔraba o fana k'olu ma k'olu ka Hayidara filɛ n'i taara Gana min fana bɛ ca fɔ ye k'olu ka Hayidara filɛ donc Kulubali bɛɛ tɔgɔ kɛra Hayidara Traoré bɛɛ kɛra Hayidara Sise bɛɛ kɛra Hayidara Manil Fard Manil Qadir Manil Muhyi Manil Samad Wahid la ilaha illallah Muhammad Rasul Allahu Akbar an bɛ min fɔ a ye Cheikh Cherif Ousmane Madane Hayidara a ye sira bila ka tɛmɛ
maa bi mɔgɔ kɔrɔ fɔ Haidara tɛ a y'a dilan a ma tiɲɛ ne ni Haidara jɛna don min ka se bila ne yɛrɛ t'o fɔ aw ye ne m'a fɔ cɛ si ye n ko ne ni Haidara jɛna a mɛnna o aw de y'a ye k'a dɔn a yɛrɛ ye nka ne m'a fɔ a ye mɛ n badenw da tɛ baara kɛ karamɔgɔ ka ɲɛnama n ye kuma o kuma m'a da n y'a jogo sɔrɔ a la o ye kabako ye Haidara ko la karamɔgɔ dɔw bɛ yen to yɔrɔ jan ka diɲɛ kɛ n'a ye i b'a ɲuman dɔn nka n'i gɛrɛla la dɔrɔn i bɛ tigɛ a la mɛ n'i gɛrɛla sirifukɛ la i ma min dɔn yɔrɔ jan i b'o dɔn a la o ye kabako ye sirifukɛ ka ko la sirifukɛ ka ko kɔnɔ a ko a yafara bɛɛ ma n b'i dɔn t'i dɔn yafari ma o bɛ bɔ karamɔgɔ min da o karamɔgɔ man ca o to yen dɔw bɛ se sɔrɔ a b'a ta sara mɛ tuma min se tɛ ale ye a ma kuma mɛ a nana se sɔrɔ tuma min a ko a ye sabali aw ma lɔn ko nin ye kabako dan ye se t'a ye tuma min mɔgɔ bɛ ka tɔɔrɔ d'a kan a ma kuma mɛ a ye se sɔrɔ tuma min a ko n y'a fara wa a ye sabali o ye kabako ye dɛ sirifukɛ labanna a bɔra Mali kɔnɔ a nana Côte d'Ivoire jamana kan a ye Burukina dilan ka bɔ yan ka don n k'i ɲininka jamana caman kɔnɔ fo ka taa frein dasi fɔ Faransi a y'a dilan bɛɛ kɔnɔ a m'a tiɲɛ débat kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye débat kɛ ni sirifukɛ ye a bɛɛ da jara la n'i y'a ye k'a fɔ i ka débat k'i bɛ se k'i mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɔni ka ben o y'a sɔrɔ i bɛ ca de kan e tɛ ca nka i bɛ se ka mɔgɔ ɲɔni ka ben wa sirifukɛ ka dakuruɲɛ kelen a m'a kɛ fila ye kɛnɛ si kan ni wasa ma d'a ma sirifukɛ solidarité Mali kɔnɔ farafinna aw delila k'a ye solidarité diɲɛ jɛn na k'a di karamɔgɔ duman ma depuis Ala ye dugukolo da fɔ bi jɔn parce que u y'a ye karamɔgɔw bɛ mɔgɔw fara de u tɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan hinɛ tɛ karamɔgɔ dusukun na fo dusukun gɛlɛya u ye hinɛ sɔrɔ karamɔgɔ cɛ kelen min dusukun na ko a ye se ka mɔgɔ sɔn a ye se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o de kɛra Haidara ye o ko bɔn Haidara diɲɛ bɛɛ jɛna k'i kɛ solidarité ye wa a kɛra ye san min na depuis solidarité bɛ ka kɛ jamanaw kɔnɔ Haidara ta san ɲɔgɔn ma deli ka kɛ u y'a sɛbɛn i sɔrɔ a fɔ o karamɔgɔ cɛ mɔgɔ kan k'o nɛni mɔgɔ kan k'o kɔrɔfɔ cɛ o cɛ faratira ka Haidara kɔrɔfɔ i na sali ka denbaya balo tɛ s'a kɔrɔ a ye jɛ k'a filɛ e min ye baraka banni ta wa e min ye baraka banni depuis e tɛ Haidara fɛ ka sɔrɔ samara ɲuman t'a sen na fo kana samara k'a sen na mobili t'a bolo fo kana mobili d'a ma Haidara ye bɔ anw fɛ yan dɔrɔn mobili tun b'a bolo wa ayi ka to filɛ ka ɲɛ dɛ voilà a ɲɔgɔn sɔrɔ man di Serif Madana Aidara le tout nouveau président Ousmane Madana Haidara bi wɔɔrɔ ani naani Ala k'an bɛn sababa ma sɔli rasul joyeux anniversaire Haidara joyeux anniversaire happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you Haidara happy birthday to you Alagashidima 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 Haidara Alagashidima beaucoup d'argent, moins de problème. Joyeux anniversaire. Ayiwa alhamdulillah an bɛ Ala tanu k'Ala barakada komi y'a fɔ cogo min na tiɲɛ na Ala y'a kɛ an karamɔgɔ n'o ye Cheikh Sherif Ousmane Madana Haidara ye a ye bonya min lase an ma o bonya in o barakadali segili Haidara ma o de y'an bila ni anniversaire nin na parce que adamadenw b'a fɔ u ka kumakan na ten ko fitirima wale o ti mɔgɔ ye maa kan ka diɲɛ kɛ ni min ye donc karamɔgɔ Haidara a ye fɛn min lase anw ma a ye fɛn min lase anw ma n'o ye ayiwa an yɛrɛ dilali ye ani ka taa se an ka duw dilali ma ani ka taa se silamɛ jama dilali ma o la a bɛ wajibiya hali n'i tɛ i tɔgɔ tɛ wele ko Ansar hali n'i tɛ Haidara kanuba ye nka a ye baara min kɛ Ala ka dugukolo ka bi
a baara in ma dan silamɛya dɔrɔn ma hali mɔgɔ mun tɛ silamɛya a ka baara nafa sera a bɛɛ ma n'i y'a jateminɛ ka bɛn don diɲɛ kɔnɔ bi ka bɛn don jamana kɔnɔ ka bɛn don quartier kɔnɔ ka bɛn don kabilaw kɔnɔ ka bɛn don so kɔnɔ ka bɛn don diinɛ wɛrɛw ani silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an kun ma da la k'o bɛ se ka kɛ mais tuma min ni an y'ale ka wajuli kan mɛn an y'a sɔrɔ ja silamɛ ani bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛn ka baara kɛ nka bɛɛ ka janto i jogo la ani ka diinɛ b'i bila sira min kan bɛɛ ka janto o la olu kosɔn san o san an b'a essayer ka karamɔgɔ ka anniversaire kɛ bon ala sɔnna a ma a bɛ kɛ ka bɛn 12 mai de ma mais mun na ye ɲinanta ye ka bɛn avril ma n'i y'a mɛn ko anniversaire nisɔndiya de b'a kɔnɔ nisɔndiya ka ca kɔnɔ fo ka tɛmɛ a dan kan olu kosɔn an ye a kɛ avril la pour que n'a nana bɛn sunkalo ma an mako bɛ farifoni mun na n'o ma se ka kɛ a bɛ komi halisa an ma an karamɔgɔ waleɲuman dɔn o de y'a to sura an kɛlen ka a wajuli labɛn a kɛra aw yɛrɛw ɲɛna aw mun ye télévision baarakɛlaw ye dugu mɔgɔ baasi tɛ yen an ma min wele a bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ n'a yidira ko kɔnɔ an b'a kalama k'a daminɛ gouverneur la ale ko a yidira ko b'a kalama olu ka bureau kɔnɔ an'u ka mobile kɔnɔ ni dora a kɔnɔ i bɛ fɔlɔ ka mɔgɔ fɔlɔ min ka wajuli mɛn o de ye Hayidara ye donc n'a taara fɔ ko Hayidara kanubaw bɛ Lakota kɔnɔ ka se ka nin baaraba kɛ olu faralen b'an kan ala k'an bɛɛ sababa ma an ye anniversaire in labɛn kun min kama olu ye karamɔgɔ yɛrɛ ye nafa min di an ma a ye min di silamɛya ma ani an kelen kelen bɛɛ bɛ a dɔn karamɔgɔ ka nafa min b'an kan ala k'an bɛɛ sababa ma sɔli rasuli o de ye fɛn min ye an bila nin kɛwalew la an y'a sɔrɔ an karamɔgɔ yɛrɛ la parce que ni an karamɔgɔ ni mɔgɔ mɔgɔ n'an karamɔgɔ jɛna c'est n'i y'a mɛn ko financier an y'o sɔrɔ an karamɔgɔ la karamɔgɔ bɛ fɛn min kɛ ala ka dinɛ na ni ala o taala yɛrɛ tɛ maa si se ka hakɛ fɔ an y'a sɔrɔ an karamɔgɔ depuis tuma min a ma se sɔrɔ n'ale dɔrɔmɛ 20 min sɔrɔ a b'o tila ni mɔgɔw cɛ fo ka n'a kɛ bi a ye se sɔrɔ a ye se min fana sɔrɔ bi a y'a tila ani mɔgɔw cɛ maa o mɔgɔ taara karamɔgɔ ka so i sigiyɔrɔ bɛ yen an y'a sɔrɔ an karamɔgɔ ka baara kɛra mun ye dɔgɔtɔrɔso min filɛ n'o jɔra bɛɛ b'o kalama a y'o kɛ mun kama k'a yira maaw la ko nin y'an bɛɛ diɲɛ ye o tɛmɛnen kɔ ka mobili ta k'a di mɔgɔw ma ka soterrain ta k'a ɲi mɔgɔw la ka tila ka ayiwa châteaudenw jɔ k'a di mɔgɔw ma ka moto kuraw san k'a di denmisɛnw ma ka tila ka kɛ ayiwa yani solidarité ɲɛmɔgɔ ye Mali kɔnɔ fɛn min bɔra o kɔnɔ an bɛɛ b'o dɔn sa ma mɛn fɔlɔ salon malobɔrɔ 1000 ani dɔɔni min yirala diɲɛ maana k'a fɔ karamɔgɔ ko a ka nin di fantanw ma bon n'an y'an karamɔgɔ ye nin na anw tɛ dɔwɛrɛ kɛ anw b'an karamɔgɔ ladege de anw fana ko la o tɛ baasi ye n'anw ma se k'an karamɔgɔ ta ɲɔgɔnna kɛ a ka anniversaire n'o sera an ma se k'o kɛ o de kosɔn an ye labɛn caman kɛ a ka anniversaire seni an ye nɛgɛso kuraw san k'o di cɛkɔrɔbaw ma cɛkɔrɔba mun n'o ko bɛ Hayidara fɛ k'a daminɛ kunun fɔ bi o ma décourager an ye nɛgɛso dɔw ma ka tila tuguni ayiwa ka ventilateur san k'o di an karamɔgɔw ma ni ala sɔnna a ma mun ni an bɔra olu bolo kalan na ka sɔrɔ ka tugu Hayidara nɔfɛ ka tila ka denko manaw musow y'u sɛbɛ don ka denko manaw ani safinɛw ani alikɔliw ani dɔgɔtɔrɔso bɛ bali ni minɛ mun ye ani arato ani fɛn caman de b'a kɔnɔ ne bɛ se ka min dɔn tɛ min dɔn a minɛ ka ca fo ka tɛmɛ a dan kan an y'o bɛɛ lajɛlen san k'an b'o di adamadenw ma karamɔgɔ bangeli bonya kama anw bɛ dɔ de kɛ karamɔgɔ kama nka an tɛ ko a la an y'a yira bɛɛ la gouverneur tun b'a kɛnɛ kan an taara dɔrɔso la ka taa dɔn ninnu di gouverneur ko a tɛ k'a kɔ a yɛrɛ tun bɛ yen a ye kuma caman fɔ ni ala sɔnna kuma ninnu a bɛɛ y'an nafa ansaru kɔni kɛra k'a fɔ k'u tɛ mɔgɔ koɲuman dɔn Lakota ansaru kɔni an ye fɛn min sɔrɔ bolo o ye bonya ye gouverneur da sera nin bɛɛ ma et komi e yɛrɛ tun bɛ RT fana tun bɛ yen kuma caman fɔra a kɔnɔ donc an bɛ min kɔni fɔ dɔrɔn an kɔni ye fɛn mun san an taara ka t'o di dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso 3 de bɛ yan muso mun jigira muso fɔlɔ muso filanan sabanan an bɛ dɔ d'o ma ani muso tɔ mun jigira den fana bɛ d'o ma bon n'an taara dɔgɔtɔrɔso min na n'an k'a sɔrɔ a muso ma jigi a siw an bɛ fɛn dɔw garder bon ni muso min nana jigi fɔlɔ ye o bɛ nin ta ni min jigira filanan ye o bɛ nin ta k'a garder k'a bila ko an karamɔgɔ bangera ka bɛn nin don ma u bɛ n'a sɔrɔ cadeau b'o ɲɛ yan donc an ka baara kɛra mun ye ka bɛn bi ma o de ye nin ye mais ani gouverneur y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya kɔnɔ ani kɔrɔta kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababa ma o la ne bɛ dakuruɲɛ kelen min ni an bɛ se k'o fɔ aw ye ka bɛn nin waati kunkuru in na o de fana filɛ karamɔgɔ ka anniversaire kɔni ni ala sɔnna maa dama n'an bɛ si la an t'a fɛ a ka tɛmɛ an kan o la Lakota yan min ye anw bila jolidi la an ye jolidi kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn karamɔgɔ ka laɲini ma sabula karamɔgɔ ka wajulu kɔnɔna na an b'a yira karamɔgɔ ko an ka hinɛ ɲɔgɔn na pour que an ka se ka mɔgɔ ni kanda cogo min o la karamɔgɔ laseli kɔnɔna na an ye jolidi daminɛ a ma daminɛ sisan mais bi an bɛ Lakota yan bi
sabula lakuta ka bɛn an karamɔgɔ Usa Jabate ka yɔrɔ ma an ye poche 101 de sɔrɔ yabi alhamdulillah vraiment fo tere le gbana sɔnsɔn mɔgɔ tɔgɔ ka ca yɛrɛ de min ko ko bɛ joli di o sɔrɔ ka ca bɛ tilegan kama tilegani kama an y'a lalɔ dɔɔni mɔla o kɔfɛ sisan an fédération Lodjibois ne de bɛ a coordination ye a coordinateur ye joli di sira kan ni Banque du Sang mɔgɔ ye Banque du Sang min bɛ Gagnoua alhamdulillah an ye ogudu ta kɛ an ye poche 128 sɔrɔ ye an ye divo ta kɛ an ye poche 201 sɔrɔ ye yan ta ni an ye poche 101 sɔrɔ ni Ala sɔnna le 4 an bɛna taa ire fana ta o ma kɛ fɔlɔ mais inchallah ni Ala sɔnna n'i y'a jateminɛ an ka poche min sɔrɔ yan a bɛ taa poche 496 fédération Lodjibois la poche 496 an y'o sɔrɔ fédération Lodjibois la fɔlɔ ka sɔrɔ an ka section caman bɛ yen olu ma a kɛ fɔlɔ ni sunkalo tɛmɛna inchallah olu bɛna u ka laɲini dafa alhamdulillah an ma fɛn ɲɛ maa kɛra ten a yɛrɛ tɛmɛna o kan koyi sabula yɔrɔ si tɛ yen ni an bɛ se section min na ko an bɛ baara kɛ fo an bɛ mɔgɔ tɔ to yen ka taa sabula tile ganni fɛ parce que joli di nin kɔlɔlɔ dɔw b'a la quoi parce que ni tile ganna ka tɛmɛ kuma dɔw la n'i ye dɔw joli ta a b'an sɛgɛn dɔɔni o de kama ni lɛri dɔ sera dɔrɔn an b'a ladɔn sinon an bɛ baara kɛ fo ka mɔgɔ tɔ to yen o la o b'a yira k'a fɔ ko nisɔn ka di ansaru ka wuli ka jɔ la sabula ni anw kumana ansaru fɛ déjà joli di sira kan walahi u bi bɔ cɛ ni muso bɛɛ bi bɔ fila bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ci ansaru bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani faramuso kan ani togodala mɔgɔw minnu bɛ bɔ yɔrɔ sunu yɔrɔ janw na tiɲɛ na a bɛɛ bɛ na parce que dɔw bɛ bɔ fɔ kilo 60 kilo 70 ni kɔ ka na joli di yɛrɛ kama lakota yan nɔ ani an ma organiser yɔrɔ yɔrɔ an bɛ ansaru bɛɛ lajɛlen fo sabula ansaru bɛɛ lajɛlen karamɔgɔ kanu min bɛ ansara n'i ye karamɔgɔ tɔgɔ fɔ yɔrɔ yɔrɔ wallahi fo an ka organisateur dɔw bɛ kasi mun kosɔn u ma se ka joli di ala ni karamɔgɔ yɛrɛ kanu kama sabula nin san in kɔnɔna na olu ma se ka joli di vraiment mɔgɔ si tɛ karamɔgɔ kanu min bɛ dusukun na an b'a ɲini ala fɛ ala ka jiri kɛ o la an b'a ɲini ala fɛ yarabi karamɔgɔ san 64 o ye de ɲinan ye an b'o manifestation de la nin ye an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ ta ala ka bila an si kɔnɔ ala k'o bila an si kɔnɔ k'ani karamɔgɔ to ni na ani kɛnɛya ala ka latigɛ an ka banbagatɔ ala ka hinɛ o la vraiment an b'a ɲini Sherifila TV mɔgɔw fɛ kuma la sɔrɔ bolo ma tiɲɛ yɛrɛ la nin ka di anw yɛrɛ ye an b'a ɲini équipe baara se ka kɛ équipement kɔ équipement mun bɛ n'o t'aw bolo yarabi ala k'o nɔgɔya aw ye ani kɛnɛya fana ala k'a sabati ala k'o sabali farikolo la vraiment an b'aw fo k'a barika da nin baara in na kosɛbɛ alhamdulillahi rabbil alamin ye ko o ye fɔ ko ban an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la TV Sherifila lajɛbaw kɔrɔfɔ daminɛ an y'a fɔ aw ye cogo min nin tun ye lakotakaw ye k'u ka nisɔndiya n'u ka farifoni yira Ɛsɛjɛde Sharif Usman Madan Haidara a ka san 64 sɔrɔ hukumu kɔnɔ baara caman kɛ k'o ka fisa kuma caman kɛ ye jamiyatu ansardini bɛ baara de la olu tɛ kuma caman na ka joliw di ni ka u ɲɔgɔnna wɛrɛw ka ɲɛnamaya sauver k'u kisi k'u latanga karamɔgɔ ka bangeni hɔrɔma kama ka malobɔrɔw ɲi ka lajalifɛnw ta k'a di denw ma minnu bangena ka bɛn 12 mai ma ka dɔktɛrisow sanuya nin bɛɛ lajɛlen kɛra dabama ɲɛda kama Sherif Usman Madan Haidara ka bangeni hukumu kɔnɔ lakota jamiyatu ansardin tɔndenw fɛ an b'aw fo ka waliɲuman dɔ a ka ɲɛmadali la ka deli ala fɛ nin san ɲɔgɔnna caman ala k'o di an karamɔgɔ ma k'a mɛn alisilamɛ jama ɲɛ ni diinɛ darapo ye ni k'an yiru k'a kɔ kɔmɔgɔ ɲuman ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi